Kala duniya k'a fɔ mun bɛ tali kɛ conseil des ministres la olu baaraw tɛmɛla an ka jamana kɔnɔ mun ni o baaraw kɛla arabadon n'o bɛnna n bɛ kalo o tile 29 ma san 2024 conseil des ministres baaraw kɔni tɛmɛla bɛɛ k'a fɔ mun bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaa la colonel Asimi Goita a kun bilalen bɛ ale ka ɲɛmaaya minɛn kɔnɔna la a kɛla palais de Kuluba la a bɛ fɔ fɛn min ma ko projet de texte olu dɔw tala k'o adopter ka tila ka nomination dɔ kɛ ka maa dɔ kɔni wa nɔrabila kɛ olu la fo ka taa se wa ka kunnafonidi dɔ kɛ kɛnɛ kan n'a fɔ ma ko communication a bɛ fɔ ma ko chapitre des mesures législatives réglementaires mun bɛ tali kɛ an ka wari baara o so o ministre so a ye kunnafonidi kɛ ka ɲɛsin conseil ministre ma mun bɛ tali kɛ projet de loi la n'o bɛ kuma budget d'état 2021 kan fo ka taa se projet de loi ma n'o fana bɛ kuma budget d'état 2022 kan ka jira k'a fɔ ko sariya min bɛ yen a bɛ kuma hakilijigila wa nin wariko budget ninnu kan ka sanga u ka fɛɛrɛw ma n'o bɛ tali kɛ loi numéro 2013-028 ni ale bolo bila juillet kalo tile 11 san 2013 ni yɛlɛmaliw fana donna o la n'o bɛ tali kɛ loi de finance la ko a jira k'a fɔ mun bɛ tali kɛ nafolo la wari minnu bɛ fara ɲɔgɔn kan ani wari minnu bɛ bɔ ka don dépenses la ko olu taabolo ka ɲɛfɔ ka tila k'a lajɛya o kɔfɛ k'i bɛ k'a fɔ fɛn bɛ tali kɛ o hakilina in na ko o ye fɛɛrɛ minnu ta sariya sen kɔnɔna la mun bɛ tali kɛ hakilijigila a fɔ ma ko ouverture supplémentaire n'i y'a ta k'a lajɛ nafolo minnu bɛ ɲini ka ta juru la ka tila ka don jamana ka ɲɛtaa minɛnw kɔnɔna la fo ka taa se baara minnu bɛ kɛ laɲini minnu bɛ kɛ ni dantɛmɛ bɛ kɛ olu fana kan ni nafolo tɛ se ka a bɛɛ lajɛlen kɔni ani datugu ka o lajɛ jaabi minnu bɛ sɔrɔ o la a ye kuma la o kan fo ka taa se a fɔ ma ko ɲɛfɔli fana ka kɛ nafolo baaracogo la jamana nafolo baaracogo ka taa se fana mun bɛ tali kɛ compte la n'i y'a ta k'a lajɛ jamana yɛrɛ bɛ k'a fɔ a bɛ baara minnu fana kɛ san kɔnɔna la o jaabi ka se ka ɲɛfɔ maaw ye a n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ mun bɛ tali kɛ loi de règlement la ni a bɛ kuma kɛnɛ la budget d'état san 2021 ka taa bila san 2022 la n'a fɔ ma ko 2021 ani 2022 k'i bɛ k'a fɔ a sigila sen kan ka jira k'a fɔ baaraw kɔni kɛlen kɔ san 2021 na misalila nafolo kɔni bɔla ka don da minnu fɛ k'i bɛ k'a fɔ kɛnɛ la mun bɛ tali kɛ a fɔ ma ko an ka recette ye a jira k'a fɔ ko miliyari wari o 2000 a n'a kun kan fɛn k'i bɛ k'a fɔ a tun bɛ tali kɛ o kan minnu tun bɛ ɲini ka fara ɲɔgɔn kan o la a bɛ fɔ fɛn min ma ko recouvrement wari ninnu bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ka fara ɲɔgɔn kan k'i bɛ k'a fɔ o fara ɲɔgɔn kan la miliyari wari o 1900 a n'a kun kan fɛn i b'a ye k'a fɔ o de sera ka sɔrɔ nafolo minnu farala ɲɔgɔn kan k'i b'a ye k'a fɔ wariw fana bɔla ka don da minnu fɛ sigimayɔrɔ 191 a n'a kun kan fɛn olu de sera ka kɛ a la mun bɛ tali kɛ o kɔfɛ dépenses minnu ni nafolo minnu fana bɔla i b'a ye k'a fɔ wari sɔrɔtɔ kɔfɛ nafolo minnu fana bɔla ka don dépenses la k'i b'a ye k'a fɔ mun kun bolo dalen don o bɛ taa jɔ miliyari 2000 a n'a kun kan fɛn na i b'a ye k'a fɔ minnu fana bɛ yen n'o sera ka kɛ o bɛɛ taa jɔ miliyari 2000 a n'a kun kan fana fɛn la mun ni olu baaraw kɔni kɛla i b'a ye k'a fɔ sigimayɔrɔ 100 a bɛ taa jɔ 86 la mun sera ka kɛ a la k'a jira k'a fɔ mun tali kɛ loi de finance 2022 san 2022 olu fana kɛli la jaabi minnu kɔni di jaabi b'a jira k'a fɔ fɛn fɛn bɛ tali kɛ nafolo minnu kan ka ɲini i b'a ye k'a fɔ o bɛ taa jɔ miliyari 1000 a n'a kun kan fɛn na i b'a ye k'a fɔ wari minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan o bɛ taa jɔ miliyari 1000 a fana a n'a kun kan fɛn la mun n'i y'a ta k'a lajɛ mun bɛ tali kɛ baara minnu sera ka kɛ a la a bɛ taa jɔ sigimayɔrɔ 197 a n'a kun kan fɛn ka jira k'a fɔ mun bɛ tali kɛ dépenses la minnu fana sera ka kɛ wari ninnu sɔrɔli kɔfɛ o bɛ taa jɔ kɛrɛn la dépenses minnu tun bolo dalen bɛ o bɛ taa jɔ miliyari 2000 ani a kun kan fɛn na wa minnu sera ka k'a la o bɛ taa jɔ fana 2000 a n'a kun kan fɛn na k'i b'a ye k'a fɔ 100 sarada 92 a n'a kun kan fɛn o de sera ka kɛ a la k'i b'a ye k'a fɔ mun bɛ tali kɛ projet de loi mun bilalen filɛ sen kan nin ye ko bolonɔ bilali la sabula a bɛna kɛ sababu ye ka ɲɛfɔliw fana kɛ kɛrɛn la conseil national de transition maaw ye jaabi minnu sera ka sɔrɔ mun bɛ tali kɛ exercice 2021-2022 hukumu kɔnɔna la k'o ɲɛfɔ ani majɛ minnu bɛ a la yɛlɛmali kura min kan ka se ka don a la ka baaraw la jɛya jamana ka taabolo kɔnɔna la a bɛ bila o minɛn kɔnɔ comme mɛ kalo tile 29 san 2024 secrétaire général du gouvernement Birama Kulibali ale bolo bɛ sɛbɛn o la